Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya, ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cogo kelen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye kari ye, utikalo ale tile 2 ye bi ye, san 2026. An bɛ an filɛbaa n'an kanubaa n'an lafasabaaw bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ tɔgɔla club sanfɛ, WhatsApp sanfɛ, min ye Nabila Tarawele n'a ka maaw ye, k'olu bɛɛ lajɛlen fo, Sidi ka taa se Yunus Malew ma ani Solo Jabate, min ye Sulemani Keyita ye, Nana Mayiga, Baba Baba tɔgɔw b'a la, ka taa se Fuseni Mabari. An bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo club sanfɛla la bi wulada in na. Falaye, an ka jamana kɔnɔna na bi, yɔrɔ kelen min bɛ yen ni maaw kamana gannen don a la kosɛbɛ, n'a bɛ k'an ka jamanadenw sɛgɛn kosɛbɛ, o ye an ka sanubɔ duguw ye. Mali sanubɔ dugu jɛkulu minnu bɛ yen ni baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ni jamana ye yamaruya d'olu ma, Falaye, k'olu ka taa sanu bɔ, olu ka sanu bɛ bɔ hakɛ min kɔnɔna na, n'u ka baara kan ka kɛ hukumu kɔnɔna na, o sigilen don jamana fɛ k'o dan sigi, k'o fɛɛrɛw sigi, k'o sariyaw fɔ, u kan ka min kɛ sigida la, k'o baaraw bɛɛ lajɛlen dantigɛ. Nka gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn, Falaye? O ye damandaw de ye. Gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn? O ye maa wɛrɛ minnu nalen don bi, n'u b'a fɔ ma ko sanubɔ dama fitininw ni sanubɔ dama belebelebaw falaye, olu de bɛ k'an ka jamana halaki, k'an ka jamana tiɲɛ, k'an ka jamana segin a kɔ. A si dun tɛ kɛ mara ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo, n'u olu tɛ. Togodala mara ɲɛmaaya bɛ maa maa bolo bi, ni sanubɔyɔrɔ b'a ka yɔrɔ la falaye, n'i y'a sɔrɔ dugutigiw ni dugudenw ni bɛɛ lajɛlen ni société min bɛ n'o bɛnnen don, i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw bɛ yen, olu n'u tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ. Kabilaw b'o la, sigidaw b'o la, u b'an ka marabolo caman na bi. Nka nin kɛrɛfɛ, mun ka jugu, o ye an ka kɔw, an ka jiw, an ka baw, an ka maaw magoɲɛyɔrɔw, an ka sɛnɛkɛyɔrɔw, an ka kungobaw, nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ka halaki bi. Wa min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye, i tɛ tigi sɔrɔ ko jɔnni ye yamaruya d'u ma k'u ka n'u sigi. Kelen kelenninw, u b'a f'i ɲɛna ko permis b'u bolo falaye. A sinuwaw ka ca, o ye tiɲɛ ye, nka permis si tɛ sinuwaw tɔgɔ la, a bɛ maliyɛnw de tɔgɔ la. Olu de ta don, olu de b'a ɲini, olu de b'u n'olu de bɛ jɛ k'a baara kɛ. Bi an bɛ taa faleya falaye, faleya kɔnɔna na bi, tiɲɛ yɛrɛ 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 la, ni faama ma wuli k'u jɔ, faleya ko bɛ ban falaye. K'a sabu kɛ mun ye? Faleya sanubɔ dingɛ minnu bɛ yen, olu lankolon minnu bɛ yen, faleya dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔdaw la, dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ Falémé yɛrɛ, ba Falémé yɛrɛ dawolo la falaye, ani ba Senegal, aa, ni fɛɛrɛ ma tigɛ, ji bɛ taa n'olu dugu ye dɛ. Samiya ma bin fɔlɔ, dugu fila bɛ yen, Berekeɲi ani Taya, olu dugu lankolonyalen don bi dɛ falaye. Tiɲɛ na, Asimi nali ni sisan cɛ falaye, ni Mali yɛrɛ ka nafa sɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko président yɛrɛ y'i ɲɛsin a ma kosɛbɛ, ka baaraw sigi sen kan, ka fɛɛrɛw sigi sen kan, o ye sanu ani dugu jukɔrɔ nafaw bɔli ye falaye. A fɔ mun na? Asimi nana waati min, a ye fɛɛrɛ sigi sen kan ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ, an ka sanuko bɛ cogo di, an bɛ se ka joli sɔrɔ, joli y'an ta ye, mun bɛ se ka falen. A ye maaw bila k'o baara kɛ falaye, o y'o bɔ k'o d'a ma. Sɛbɛn in bɔlen, a ye ɲininkali kɛ, a bɛ se ka lawaleya cogo di? Maa mafalenw taara, u ye lawaleyali fɔ falaye. O de la an ni Bariki karila ɲɔgɔn na yan. A ma bɔ foyi fɛ. Waati kɔrɔw la, n'o y'a sɔrɔ ko Bariki fanga tun b'a la, se b'a ye, n'a ye min fɔ a b'a kɛ, Asimi ninnu sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ walayi, fo ka Bariki mɔgɔw minɛ k'u bila kaso la yan. O sariya kelen in senfɛ fana, a yira ko dugudenw ka hakɛ ye mun ye falaye. Sanu yɛrɛ ye tɔnɔkan tɔnɔ min sɔrɔ, dugudenw ka enveloppe dir'u ma, an y'a ye, bɛɛ lajɛlen y'a ye a baara kan ka kɛ cogo min, o jɛkuluw sigilen. O kɔfɛ tuguni, a nana jɛkulu wɛrɛw sigi minnu kan ka taa dugu ninnu kɔnɔna na, sigidaw kɔnɔna na, ka brigade sigi. Sanu yɛrɛ nafa, sanu bɔli, sanu koli ni sanu baara ni dugujukɔrɔ nafaw bɛɛ, a ye nin bɛɛ lajɛlen sigi sigi sen kan falaye. Nka yan'a waleyali cɛ, bi an bɛ taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔ Tayakaw fɛ yen. Cɛ bɛ kurun kɔnɔ min bɛ ka k'u ka dugu la, Motika don, nka ale sigiyɔrɔ bɛnnen don yen ma. Bi an ka taa yen Faleya marabolo la, ji kun fɔlɔ ye min da u kan, aw bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn. A ɲɛ b'a la de, sisan sisan a ye kulun bɔ Taya dugu kɔnɔ filɛ, Taya dugu kɔnɔna yɛrɛ filɛ, a filɛ y'a ye. Yan ye Taya de dɛ, mɔgɔ min tɛ Taya dɔn, yan de ye Taya Faleya komini. Ji donna dugu kɔnɔ, ji nabali fɔlɔ, ji yɛrɛ ma na fɔlɔ yɛrɛ walayi. Yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de datugulen don, ji tɛ ka taa. Ni yɛrɛ ɲinan yɛrɛ, Ala ka mɔgɔw kisi dɔrɔn, n'o tɛ han, a ko ma nɔgɔ de. A ye dugawu k'an ye, a ko ma nɔgɔ dɛ, an ma min, an ma bɔn. Aa, ok, an ka pɔn kura an bɛ ka taa pɔn yɛrɛ, o ye pɔn min dilan yɛrɛ, ji yɛrɛ yɛrɛla pɔn kan yɛrɛ, fo a nɛgɛ kuru dɔɔnin dɔrɔn de bɛ kɛnɛma. O de ye nin nɛgɛ fitinin ye, y'a ye. Yana a ye dugawu k'an ye dɛ. Madu Kanpowa ka bɔ Moti, nka ne ka sigiyɔrɔ bɛnna Taya dugu de ma bi bi in na. Ne ka ne ni n baden Asan Kɔnta, a fana bɛ bɔ Aka Suru Aka Kɔnta. Ou bien i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ye? A ye dugawu k'an ye dɛ, o kɛlen don, o kɛlen don dɛ. Merci beaucoup. Pewu, aw yɛrɛ y'a ye, aw y'a ye n'olu ma da de fɛlɛ tɛ n'a ye ndelu yɛrɛ ye nin baara si de kɛ ji la n'a ka koso kɛ n'a ye i m'a ye bi mɔgɔ ma ye walayi. Adamaden bɛɛ b'i mako de fɔ, bɛɛ b'i mako de fɔ e yɛrɛ ka tiɲali pɔsɔn na, bɛɛ b'i mako de fɔ e yɛrɛ ka. Awa ninnu yɛrɛ, cɛkɔrɔba yɛrɛ, o ji donna de o la so yɛrɛ kɔnɔ, o ji donna o la so yɛrɛ kɔnɔ. Ɔ jena ji ji e n den, an bɛ mun kɛ? Ji donna na, ji sera an na bunnu ma kɛ. Ah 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 ko akiri oh mba ok keta ok oh salamu wallahi wallahi. Eh, ki funda sigane yati de. Eh, n'a tɛrɛ sa, wallahi billahi bɛ taa nɔfɛ. Wala bi nana ki poto gona akana na gona na gona za na ka fagudi. Wallahi. Kifu. Wallahi. Eh, ki funda sigane yati de. Falaye, nin tun ye bereke in ye, yan de ye taya ye Faleya kɔnɔna na, sanubɔyɔrɔ, kɔdingɛ ni badingɛ Falémé, o de falen filɛ nin ye ta ji la tewu. Samiya kun fɔlɔ ye nin ye. U yɛrɛ ka fɔ la, a bɛɛ lajɛlen sanubɔyɔrɔw de don, a bɛɛ lajɛlen halakilen wa. Nin ji tɛ se ka min, a jɛgɛ tɛ se ka dun, baara foyi tɛ se ka kɛ ni nin ye. Ɔ nin de bɛ woyo ka na don an ka baba kɔnɔ yan. Falaye, bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la, degun min bɛ an kan bi, an ka jamana kan bi. O la sa, an b'a ɲini togodala ɲɛmaaw fɛ, sabula nin fɛn fɛn filɛ nin, n'i ye nin fɔ Falaye, jɔyɔrɔ bɛ maa maa bolo, a bɛ k'o ɲɛna k'i b'ale kunkolo kɔ, nka baara min kan ka kɛ, o tɛ kɛ. Maaw bɛ u yɛrɛ ka jɔyɔrɔ de makaran k'a miiri k'a fɔ k'i hakili b'olu ka jɔyɔrɔ la. E bilara min na, e k'o kɛ bani. A fɔra min tɛ bɛn, e ko e ka o bɔ a sira fɛ bani. Ni yɔrɔ bɛɛ kɛra mɔgɔw sigiyɔrɔ k'u ka sanu bɔ, aw bɛ se k'a tɔnɔ sɔrɔ, nka jamanadenw ka mun bɛ ka tɔnɔ bɛ kɛ mun ye a la? A siniɲɛsigi ye mun ye? A dugu bɛ mun bɛ mara sini a denmisɛnninw ye? Sɛnɛko ta nasira fɛ, bagan mara, jɔnni bɛ se ka nin ji di sa i ka bagan ma? Fɛn jugu bɛɛ bɛ nin ji la. Donc bi an b'a fɛ ka nin fɔ, komi an bɛ jiko kuma na, an bɛ to jiko kuma kelen na, sabula énergie fanga fana ye ji ye. Falaye, Énergie du Mali ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kuran sɔrɔ énergie fɛ, Falaye, ko nin waati in na, kuran kɔni dili gɛlɛya bɛna na don a la tile 2 in na tuguni, k'a sababuya kɛ u ka minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ kuran doni ka na. Falaye, k'olu ye degun sɔrɔ ka kɛ ni kununko wulikajɔ minnu kɛra, bɛɛ lajɛlen ye samiyako ye cogo min. Énergie ko sa ko a bɛ hakɛto ɲini kɛ maaw fɛ, ko nka k'a ka cɛdenw wulilen don k'u jɔ yaasa degun min bɛ yen bi, n'o ye panne ye, a bɛ se ka dilan teliya la cogo min na. Nka min ye an ka marabolo yɔrɔ caman bɛ yen bi, olu bɛna degun sɔrɔ, sabula kuran bɛna tigɛ olu la ka waatinin kɛ, nka u ka cɛdenw kɔni bɛ baara la sa. Ko k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka hakɛto ɲini kɛ yanni baara ninnu bɛɛ lajɛlen o ka ban. Dɔgɔkun kɔnɔna na sa, koba minnu kɛra, Falaye, wolomasiri tabaw ka dagatigi, ale y'a jira an na sa k'a fɔ ko kununko, n'o tun ye kalo tile fɔlɔ ye, uti kalo tile fɔlɔ, sibiri, olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka min ye jateminɛw kɛ dugukoloko hukumu kɔnɔna na. Kibaruya jɔnjɔn sɔrɔla k'a jira sa k'a fɔ ko banbaanciwale ni walekɛbaw caman baden n'u ka kɛlɛkɛminɛnw dagalen don Sandare fan dɔ la. Jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, armée ale ye wulikajɔ kɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen halaki. Minɛn fɛn fɛn b'u bolo, a n'a mɔgɔw, k'u bɛɛ lajɛlen nɔɔni, k'u bɛɛ don ɲɔgɔn na. Wulikajɔ in sa, o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, min ye Jean Élisée Dao ye, a ko k'a ka cɛdenw bɛ dugumana na yen ka yɔrɔ in lakɔlɔsi hali bi, wa wulikajɔ ɲɔgɔnna fana bɛ senna yaasa ka se ka larawulili kɛ hali bi marabolo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, n'o ye Sandare n'a lamini n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadugu bɛɛ lajɛlen ye armée ale fɛ. Dɔgɔkun in kɔnɔna na fana, halisa Tɛnzawatɛnikaw fɛ yen, bi tile kɔnɔna na, Falaye, k'a daminɛ surɔ fo sisan sɔgɔma fo lansara waati, armée kɔni bɛ gosili la yen cogo, a bɛ gosili la Tɛnzawatɛn, Mali ale ni Alizeri dancɛ la. Bɔfan tɛ yen, munumunufan tɛ yen, fan bɛɛ lajɛlen kɛlen don gosili ye, dugu kɔnɔna, dugu kɔkan na, fan o fan ni maa maa bɛ yen kɔni, n'o ni banbaanciwale ni walekɛbaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, armée kɔni bɛ k'a ta kɛ fa ni kili cɛ ka taa Tɛnzawatɛn ale kɔnɔna na bi. Wolomasiri tabaw, dɔgɔkun kɔnɔna bɛɛ lajɛlen fana k'a fɔ ko min ye taji kɔni, u y'o doni ka na, taji k'a daminɛ citerne 700 la ale ka na se 950 ma. Dɔgɔkun in kɔnɔna, u sera k'o baara kɛ. Taji faama ninnu kɔni taara sa Bamakɔ ani Mali ale kɔnɔna yɔrɔ caman na. Mali ale ni AES jamanaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa, wulikajɔ kɔni bɛ sen na. Min ye AES kalandenw ye sa, olu dɔw tun bɛ baara la an fɛ yan. Niger kɛlɛkɛla dɔw bɛ a la, kuma tɛ Niger yɛrɛ kalanso, n'o y'a ka kɛlɛkɛ kalanso ye, n'a fɔ ma ko école de guerre, olu ka tako filanan maaw bɛ munumunu salo la an fɛ yan. Ɲɔgɔlɔn maaw ye bilasirali kɛ kɛlɛkɛminɛnw sa, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa u kɔrɔlenw ta, k'u ka sabali, u k'o dabila, sabula a bɛ se ka kɛ minɛnw ye, minɛn minnu ma ci. N'i y'a ta ka taa n'a i ka so, kɔlɔlɔ bɛ a la. K'a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa, bɛɛ k'i hakili to o la. DGCC ale ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna motoko ta nasira fɛ, yaasa ka se ka lakɔlɔsili kɛ sifinw. A yirala sa k'a fɔ ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛna na kɛ yaasa waleya minnu bɛ bi, n'o o ye tali kɛ feerefɛnko la an ka jamana kɔnɔna na, feerefɛn minnu bɛ yen kɔni, n'olu waatiw tɛmɛna sa, u bɛna na nimoro kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa olu bɛ se ka kɔn cogo min na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Dɔgɔkun kelen min kun sigira bɔlɔlɔ tɔgɔ la, n'an ka minisiri ye a baara kɛ, n'o ye Alihamudu Agi Iliyɛni ye, an b'a fo yan Falayi. Baara kɛcogo ɲɛna kosɛbɛ. Tako naaninan ye ale hukumu kɔnɔna na, baara in kurunbonkarili senfɛ sa, u y'a yira sa ko denmisɛnnin 115, u bɛna olu dege bɔlɔlɔ baaraw la an ka jamana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye DEF ni bac sɔrɔ, olu bɛna kɛ maa kunnandiw ye a ko la. Denmisɛnw fana sa, ka se ka dɔ fara halisa u ka kow faamuyali kan, n'u ka hakɛw faamuyali kan. UNICEF ale tun ye ɲɔgɔndan fana boloda numérique hukumu kɔnɔna na Falayi. O jaabiw bɔra, kunnafonidila denmisɛnnin caman taara, olu ye jɔnjɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan. Farikolo ɲɛnajɛ fana tun bɛ coupe numérique na Falayi. Falayi, ko Moov Malitel de ye Orange dasi dɛ, nka k'a kɛra penalty ta ye, 5-4. Balontan kɔni a jijara kosɛbɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kɛra semaine du numérique ale hukumu kɔnɔna na. Yirituruba, premier ministre ale y'o kurunbonkari kɛ ko yiri miliyɔn 20, Mali b'a fɛ k'o de turu ɲinan a ka yirituruba san 32nan o hukumu kɔnɔna na. Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sa, marabolotigiw ka taa fara kabilatigiw ni sifinw kan, bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ ka se ka i damana yiri k'a turu. A tɔ ye sisan a lakɔlɔsili ye jamana kɔnɔna na, sabula o de ka gɛlɛn. Balo ale ni dunkafa sabatili hukumu kɔnɔna na, fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan sa, sɛnɛkɛlaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na. Kuma tɛ nin waati in na, suman minnu tun bɛ jiginɛ kɔnɔ, olu caman banna Falayi. Waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ yen, fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ sa ka balo to olu kɔrɔ? Min ye commissariat à la sécurité alimentaire ye, ale bɛna n'i bila fila ni dɛbɛ la o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na. Min ye Tumutu misiri Sankore, o san 600 hukumu kɔnɔna na, n'a munni o baaraw kɛra, minisiri Mamu Dafe ale ka cɛdenw tun bɛ kɛnɛ kan. Ɲɔgɔndan min bɛ yen ani nisɔndiya kɛnɛ min kun sigilen don Bamakɔ yan fana Falayi, n'a fɔ a ma ko festival balani dɔgɔkun, o fana kuncɛra kununko. Nka san aa Falayi, san ye tili da ninnu kan kunun. Aa, e ko i ka petipetinin n'a ko ɲɛnajɛ ka da kunun, fiɲɛ in aa a ma maa to dɛ. An ka muso min bɛ yen, ni ale bɛ kuma telimanw fɔ tancogo la, n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko slam Falayi, dɔnkili tɛ, maana tɛ, Tasiska Mamu Dafe y'ale fana bisimila sa ka foli ni bonyamasegin k'a ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka wulikajɔ la. Min ye Inde ni Ghana lasigiden fana ye, Mamu Dafe a y'olu fana bisimila. Bilasiraliw olu caman kɛra, a na kɛ Mali ni Ghana kɔni bɛna n'u bolo don ɲɔgɔn bolo Falayi jago ta fanfɛla la. Min ye Inde ko ta fanfɛla kɔni, o ye ka yɛlɛmaliw kɛ yaasa an ka seko ni dɔnko tigilamaw, dɔ bɛ se ka fara olu ka wulikajɔ kan cogo min na. Gouvernement y'a jira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ baara min kɛ, n'o tun kalifara la ka kɛ san 2025 ka se san 2026 ma, conseil des ministres la, ko kɛmɛ kɛmɛ sarada la 43 buruburu 43, k'u sera k'o de kɛ. Taabolo 8 min dir'u ma jamanakuntigi fɛ, baara min tɔ tora sa, o tɔ kɔni tora kɛmɛ kɛmɛ sarada la 23 ye, u bɛ se ka o lawaleya cogo min na. Sɔngɔko ta nasira fɛ, ale ni minɛnko ta nasira fɛ, quincaillerie caman o datugura, sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko siman 24,000, ko a kana tɛmɛ o kan tɔni na Falayi. Minnu y'a feere ka tɛmɛ o kan sa, olu kɔni ka quincaillerie caman datugura. Gawokaw fɛ yen, bɛn kɛra la sa ko buuru sɔngɔ kɔni, ko k'a to 30 la Falayi, yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min. O buuru kelen min ye Tumutukaw ye, olu fana ta taara 30 la, sabula a tun bɛ feere fɔlɔ Tumutu 20. Nka u y'a jira sa ko tajiko gɛlɛya ni kuranko gɛlɛya min bɛ ani sira yɛrɛ lakanabaliya min bɛ yen, o hukumu kɔnɔna na sa, ko ka dɔ fara buuru sɔngɔ kan Tumutukaw fana fɛ yen. SOGEM, n'ale bɛ Manantali kuranko ɲɛnabɔ, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi ale sen kan sa, olu ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye, hakili jagabɔ baaraw kɛra o ko hukumu kɔnɔna na. Premier ministre kɔni y'a ɲini u fɛ sa, u k'u jija joona yaasa fɛɛrɛ minnu bɛna sigi sen kan, u ka papiyew labɛn, jamanakuntigi olu n'olu bɛna ɲɔgɔn ye min kɛ, a ka se ka don o senfɛ, yɛlɛmaw ka kɛ. Kuma tɛ, Mali ale mago bɛ kuran donni na donnicogo ɲuman ka bɔ Manantali ka se ka se an fɛ yan. AGEFAU, n'ale ka baara bɛnnen don ka bɔlɔlɔ yala ka taa an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, olu fana ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye dɔgɔkun in kɔnɔna na Falayi. O lajɛ senfɛ sa, AGEFAU kɔni y'a jira sa k'a fɔ marabolo minnu bɛ yen bi ani sigida minnu bɛ yen bi, ni bɔlɔlɔ kan ka taa yen gouvernorat kɔnɔna na, yaasa ka se ka ɲɔgɔnyew nɔgɔya k'i to marabolo kɔnɔna na, ka se ka ɲɔgɔnyew kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. A y'o baaraw fana fɔ kalanso min ye baaraboloda kalanso, baarakɛyɔrɔ kalansow fana kɔnɔna, ka taa se jamana lisew ma. Bɔlɔlɔ kan ka sigi o kɔnɔna na fana. U ni premier ministre o kuma fɔ. O sɛbɛn yɛrɛ fasirila minisiri fila fɛ, min ye kalan minisiri, baara ni bololabaara minisiri, ale ni baaradege minisiri Umu Sali Sɛki. Olu bɛɛ lajɛlen bolonɔ bila sɛbɛn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni min ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen, premier ministre ale ka yamaruya kɔnɔna na. Maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Menakakaw fɛ, n'o ye Burudamɛw ye, Falayi, k'u ka fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ sigi sa, n'a kun jɔra san 2011, Tamadasi festival, k'a bɛna na daminɛ Menaka. Kuma taara fɔ min ye Mamu Dafe ye, a ko k'a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ bi, a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ sini, yaasa baara in a bɛ se ka kɛ ka sigi sen kelen kan cogo min na. N y'a f'i ɲɛna cogo min na sa, bɔlɔlɔ tɔgɔla don kuncɛli la, Falayi, ko impôt de ye bɛɛ da ɲinan han. Aha, baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o kɛlen don ka bɔlɔlɔ yɛrɛ matarafa ka baara kɛ n'a ye ka ɲɛ, k'a fɔlɔ ye impôt ye, a filanan o ye douane ye. U y'o jaabi bɔ kunun. Kunnafonidilaw ni denmisɛnninw fana minnu bɛ kibaruya kunnafonidila ladegea la, olu fana ka jaabi bɔra numérique baara in kɔnɔ hukumu kɔnɔna na. Min ye wolomasiri tabaw ye sa, ko min ye citerne 3000 ɲɔgɔn ko u sera ka don n'o taji de ye Bamakɔ kɔnɔna na nin dɔgɔkun laban ninnu na. Taji in fanba sa, a kɔni taara Motikaw fɛ yen, dɔ taara Gawo, Segu, Joyila, Kucala, ale ni Marakala ani Fanaw, ka taa se min ye Dugabugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ma ani Masinaw. Ko a wolonkatalen don ka taa olu bɛɛ lajɛlen na. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o hukumu kɔnɔna na. Min ye kɛnɛyako ta nasira ye sa, minisiri min bɛ conseil des ministres, ale kɔni y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa, ko bana min b'an fɛ yan, Falayi, k'a bɛ ka segin. Nka o hukumu kelen fana kɔnɔna na, min ye Asa Bajalo ye, bɔlɔlɔ fana sigilen n'a ka baarakɛyɔrɔba fila min na, n'o ye golobana bɛ maa minnu na, olu bɛ ka furakɛli bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso min na, a taara ɲɛ da o kan. CMSS, maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la, mun b'olu ka musaka ko ɲɛnabɔ, a taara ɲɛ da olu fana kan u ka baarakɛyɔrɔ la. Min ye k'a yir'u la sa k'a fɔ ko baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min, Asa Bajalo, Falayi, a yɛrɛ y'i jɔ aran na koyi. Maa tɔw b'a kɛ cogo min fo ka taa kun fori, a fana y'i jɔ aran na fo ka taa kun fori, fo ka taa ban pewu, k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ minɛn minnu bɛ olu bɛ cogo min na. Polisilakaw fɛ yen, polisiw ye wulikajɔ caman kɛ, Falayi, k'a daminɛ Kayikaw fɛ yen, misi minnu kun tununna, tɛgɛ sera ka da olu dɔw kan. Min ye Bamakɔ yan sa, nson minnu bɛ yen n'olu bɛ binkanni kɛ ka moto suɲɛ k'a feere, olu camanba de o minɛna Bamakɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalabankaw fɛ yen, n'o ye Kalabankɔrɔkaw fɛ yen, ka taa se Korofinakaw fɛ yen. Dɔrɔgu o camanba de o minɛna min ye Kɛnzanbugu polisiso o maaw fɛ. An yɛrɛ fɛ yan sa, Yirimajɔ, maa min b'i yɛrɛ yɛlɛma k'i kɛ faso ka baarakɛla ye, Falayi, tɛgɛ dara o fana kan, a n'a nɔfɛmaw baden, n'o o ye Yirimajɔ polisiso ye. Ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Yirimajɔ polisiso ale ɲɛmaaba ma, n'o o ye Modibo Ka Jara ye, a n'a ka dankan Mori Ɲagate, k'an bɛ u fo yan, ka polisiw bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri ni wulikajɔ la don o don. Falayi, n y'a f'i ɲɛna cogo min na sa, Niger wolomasiri tabaw, olu ka kɛlɛkɛ kalanso, ale bɛ taama la an fɛ yan. Premier ministre bɔlen kɔ a la, u ni baro kɛlɛtigi ye ɲɔgɔn ye, état-major maaw, ka tila ka taa musée fana na Bamakɔ yan yɛrɛ fana. École de guerre bɛ Mali tɔgɔ la fana, u taara ka t'u ɲɛda yen fana kan u ka baara ninnu hukumu kɔnɔna na. Gendarmerie fana ka bɔli, olu ka kɛlɛkɛcɛ dɔw fana ka kalan banna pewu, bɔko 47nan, o baaraw fana sigira sen kan Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ. Min ye wolomasiri tabaw ye sa, labɛn minnu bɛ sen na o baaraw hukumu kɔnɔna na sa, u ye A15 kura sɔrɔ Motikaw fɛ yen, o fana yirala, o fana taara di u ma. Baro kɛlɛtigi ni ale ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna, o nagakɔrɔ minisiri ye, Falayi, ale tun b'o kɛnɛ kan. Jean Élisée Daw tun bɛ yen. Min ye wolomasiri taba minnu ka baara bɛnnen don pankuruko ma sa, olu ka ɲɛmaaba, n'o o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Falayi, dɔgɔkun in na halisa, pankuruko ta nasira fɛ, Mali jamanakuntigi k'a ye pankuru kura sɔrɔ han. Pankuru kura in, k'a bɛnna sefa wari miliyari 15 buruburu 6 ma. Pankuru kɔrɔ feerelen miliyɔn miliyari 3 ka taa se miliyari 5 ma, min sɔrɔl'o la, k'u y'o dafa ni faso wagane ye ka se ka kura in san. Baara in k'a kɛ kun ye sa, min ye maabaw ye, olu ka taa ni ka segin dugutaw la, u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Pankuru kura fana, Falayi, ko Peace compagnie Air Peace, ale fana bɛna na i cogo an fɛ yan don nataw la. Nka ale bɛ maa ta yan ka taa n'i ye Laginɛ, ka bɔ n'i ye Laginɛ ka taa Lagos. Ɔ, pankuru kura in kɔni, a kurunbonkarili kɛra kununko Bamakɔ pankurujigin kɛnɛ. N'Ala sɔnna a ma, sini an n'a ja jira maaw la. Nin bɛ dan sigi an ka dɔgɔkun kibaruya la belebelebaw la mun dira ma Falayi Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka tile su hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma, Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ, Ala k'an ka jamana kisi, Ala k'an ka jamana tanga. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu, o warata de. O kɔni, kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Ɔhɔn. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ.